Ne tɔgɔ ye Ousmane Coulibaly, ne ye conseiller de Sadila Kucala. Et présentement, je suis Omar Kassoya, je suis traitement. Bon, min kera nyena, je suis do fo la. Le 4 15h wati. Mon demande nana bo ankaya ni boulma fenouye. Bon, ou sera dala ebe Omar Marco Kadala, no mobulu Jojo. An yɛrɛ wulila ka jɔ an yɛrɛ ma dɔn fɛn min don. Malheureusement u nana se u jɔ la u y'u ka dispositif ta u ma kuma an fɛ. Donc u donna u ye ɲɔgɔn tilan yɔrɔ bɛɛ la. Dɔw donna so kɔnɔ dɔw tora kɛnɛma. Minnu donna so kɔnɔ yan olu dɔw tora ale la étage ale la dɔw donna so kɔnɔ. Donc u taara président ka denkɛ sɔrɔ yen. U y'u bisimila ko mun de bɛ yen. Ko u ye min fɔ fɔlɔ u ko k'olu ye Umar Tede ko na o kuma de fɔra fɔlɔ ko olu ye ɲɔgɔn wele sa ko Umar k'olu ma k'ale bɛ so k'olu ka n'a nɔfɛ u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka na bɔ o la k'u mako b'a la k'u bɛ don so kɔnɔ fisɔn ko ma est-ce que perquisition autorisation b'u bolo wa n'u bɛ don ka ale fakɛ ka so perquisitionner ka sɔrɔ mandat t'u bolo o tɛ sariya ye donc olu y'o kumaw fɔ ni ɲɔgɔn cɛ u y'a ye c'est réel ni u jigilen min kɛ c'est en ce moment que u taara adressé an na ni ka sɔrɔ ka nin ye cɛ dɔ bɛ an cɛlen nɔ o tɔgɔ ye Bajan Marco. Vous êtes le grand frère de Omar ou bien vous êtes son petit frère. Allez Omar Doroni. C'est en ce moment qu'on a su que c'était des porteurs d'uniforme. Il y avait 12 éléments. Quel est uniforme B aller là, mais allez ma djigi. Tant qu'elle est au djigla. En mon kumbe kenema d'autres en kuna d'autres de la seconde. Yaro en mon kenema. Min kɛra so kɔnɔ an tɛ n'o dɔn o kɔni y'an lasigi ten o kuma kɛlen min kɛ donc Bajan ko Kamele ma ayiwa don so kɔnɔ i ka ko dɔ kɛ o Kamele fana wulila ka sira minɛ ka don karew kɔnɔ donc u tugura nɔfɛ ka taa minɛ ka segin ka na k'a ye Omar informé étant malade fana ye banabagatɔ ye Bajan Marco ni yaya u bɛɛ nana traitement de la u y'a banabagatɔ la ma minɛ a ko ko ale man kɛnɛ ko a bɛ taa sa kaso la u ko a ma ten ko a bɛ taa sa kaso la k'a minɛ ka don pick-up kɔnɔ ka sɔrɔ ka vitre yɛlɛ a kan ka to funtɛni na yen ka téléphone minɛ a la ka to k'a nɛni u bɛna mun fɔ pour que k'ale la convaincu yaya la convaincu ko fo yaya k'a fɔ ko Omar dɔgɔkɛ Bajan Marco de y'ale ci k'ale ka taa Omar ladɔnniya ko fo k'o fɔ ko n'o la n'o y'o fɔ ko yaya ta bɛ ban ko a tɔ bɛ to olu ni Bajan cɛ o ko tiɲɛ yɛrɛ la Bajan ma ne ci mɔgɔ ma ne ci ko bon ko a bɛ sa kaso la ko a k'a fɔ dɔrɔn Bajan yɛrɛ de y'ale ci a semi bɔ a la olu bɛ taa ni Bajan ye a ko mɔgɔ m'ale ci donc o kɛra le 4 ta ye u ye makɔnɔni kɛ ka dɛsɛ suntigɛ wagati nana se min kɛ u ye yaya labila k'a ka téléphone di a ma donc ka sira minɛ ka taga o dugusajɛ n'o ye le 5 ye an sigilen bɛ an ka so an kɔnɔ guwanlen de don sɔɔni ye mankanba mɛn an ka da la kari kɔnɔ c'était les mêmes gendarmes le même scénario cette fois-ci u nana ni pick-up wolonfila de ye
chargé. Donc, on en a drone, ou tora d'aller une couca munition là-bas. Gaz lacrymogène, fait nous bel là-bas, kenema. Quand sera autorisation dit, parce qu'il y a un portail bouclé. Ou il y a un jaguar qui fait un délai, un délai. Ou donna. Nous donna qu'on a j'étais au nombre de 6. Donc, le dolé mingue, oui, ordi, ma chicana boy nona. Mon chicana téléphone ta. Donc, ambes l'entourate. Bon, nyemi me kena ma fana, ku kena mana mo fana, mo tido. Ni na dron ibi kosing. Mo anye mo soro munun koko, ulu ben natola, ulu kosigra, do yere kum menacer la nous. Ba jambar ko yere nana, kabi do. Maçon. Oumar Dengue fana nana, Papa Désiré, ou Begben. Donc, toute personne qui venait, au bout de notre membre, elle était 12 minutes, 10 minutes. Donc, ou dolé mingue, ou y a un blad, suspense, ou y a un blad, n'a jusqu'à 15 heures. 15 heures, c'est le mingue, ou dolé sous, konoka, sous, besak, sous, befouillé. Et je suis président de ce bébla dans le désordre. Dado Bémounou m'a fait. Kouloudo Kar. Donc, fin maïe, où sont la séga na sang, quand on joue, mobilin dim flabé, kouta, ou nomuruta. Ça a demandé bien ko nomuruta. So demandé bien ko nomuruta. Kata. Sous fait tourne la clara segana, même le 4, où il soube quand d'alène, ou chiré, faut sûrement. En yougé, à ma paniqué, à ma fouille. Oh, nous de kera en un président ka so à café. Na sur malbaina, mo mana coquet. Et puis, si on a dit que Ebola fin tient, parce qu'il y a un coquet, ni te connaît en maille. Quel est le yoro la haute talo, yoro la forêt, toi, que le courant créé. Mon ben nous famille. Nous n'en avons fait, nous avons beaucoup de la qui mourut là. Lourdement armé, en militaire. Nous sommes civils bouloula, nous sommes masqués les nous. Il denga jolé, masqué mi malabi denga jolé tadon. Au bête mété. Tenu tamina dron, au niébé, n'y kuma ba. Masqué mi mbala n'y kuma banala tire date que tu romaniens. Et tadon ere. Ni mi farata à la. Bon, vraiment, la situation est inquiétante. On se demande si nous sommes dans un état comme le Mali avant. En tant que Tamachéchi en là. Le droit à la parole, si c'est interdit dans un pays, il n'y a pas de développement. Bon, nous avons fait qu'à Fodron, comme Maldéonga Sabali. Ou qu'à Tchédi Tchétigma.